رمضان السنة دي غير كل عاداتي، رمضان السنة دي غير كل عاداتي، رمضان السنة دي. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله القائل يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون. اللهم صل وسلم وزد وبارك على من لا نبي بعده سيدي وسيد المرسلين وإمام المتقين وقدوة الزاهدين محمد وآله طاهرين المعصومين، وبعد أيها المشاهدون السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. أما ديت بشرفلا الله جبا أما سنسيني على تغوي الله تعالى منكو أكا غفصان منكونا أكو هي أو منو لمن يراك داني على الله نيشونك واجبية كفن سبني أو كان نا أو درانته manto munun ko na onyen tunya ke wajibiye ka ke fen sebene olu fenen kan nya dabo ko min kama aw min nogoto yelite aw kongoto yelite ka degun ka nyani o kote la'allakum tattaqun na sera ka dumuni to ina alaye ona ke sababu ye ake jen wali ajugu ko sabula dumuni ka gelada maden bolo ko chamai mami sera ka dumuni to ala kama o tidese kama korofo to o tidese kan namimaya to ti dese ka galontika toy o kuma na fe ko nyeshu indabo wala sa o kese ka kene ala sakoy akese ka nga dawn bonye o kese ka sarane Allah ta'ala nye ambe wala infoko walimando ka kishini nama de la fe ko jide kira wala nyon soro balika Abdullahi de ani Aminata de kira min tuye adamadeya karamogoy fe min kan adamadeya ma fe min bato adamadeya nyuma bijo fe min bato adamadeya timbi do nyogona anana no dama de ko di mantoma o belbele baddo e shuyi naw shuna abika sababu ye setigi be senta on ka dekundo ma do be abi wolo foka tasa ata don fio ka fo ko dumuni ke balia ko gele abo la sabu kongo ta le mine kadaka ala esemi kai ma do be wolo kasa ata do ko dekumbe min jiko gele ala sabu jike me ka le labo o kuma na fe ko o fenenge shun ala kira kote ko ala kote ko ke shun na shuna ko shumina ke sababu ye abina don ka fo ja ni ma dumuni soro bi nyani bi deku o mani sungolo bana obina ke sababu ye aleke hine kongo towla sungolo de kera sababu ye ale setigi ya don sisan ka fo ko dumuni soro bali ko gele abi ala ngani sungolo tunte ale tuntina o don abina don sungolo konna na ma jimi ja ko ni mogo ma ji soro ni degu ne bi kan o kuma na fa ale ka sigidala aka dugu kono sigida do dumbe olu yɛrɛ ti ji yɛrɛ sɔrɔ fiyewu olu ka ji sɔrɔ ye mɔɲumako de ye dekun kɔdan o kumana fɛ minɔgɔ y'ale deguni min kɛ sunkalo kɔnɔ a ye minɔgɔ gɛlɛya dɔn o bɛna kɛ sababu ye a bɛna ji ɲini k'a lase o sigidaw la pour que o bɛ se ka lafiya cogo min na Allahu ta'ala ko sunkalo nana nin de kama wa alakiraba nana k'an ladɔnniya nin cogoya de la walasa an ka diɲɛ bɛ se ka kɛ hɛrɛ la cogo min lahara arijina sɔrɔ o kumana fɛ o ye baara kuncɛ ye nga silamɛya yɛrɛ nakun ye diɲɛ kɛ k'an bolo hɛrɛ la o kumana fɛ lahara a sara belebele bɛ sɔrɔ ka taa d'an ma n'o ye arijinɛ ye an b'a deli ala fɛ kisi ni nɛɛma ala k'o jidi kiraba in kan n'a somɔgɔ sanumanw somɔgɔ minnu cɛsirila ka diinɛ in ta ala kira kɔfɛ k'a deli ala fɛ a kɛ hinɛ jidi kira ka sahaba ɲumanw kan minnu ye kira dɛmɛ a ka ɲɛnamaya kɔnɔ u ma janfa a kɔfɛ n'an bɔra yen an b'aw fo k'aw waleɲuman dɔn k'aw bɛɛ don kiramantoya la ka deli ala fɛ ala ka hinɛ n'a ka kisi n'a ka barika ala ko jidi nenew kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen kan a ma fili a bɛ aw ka waati sugantilen waati kɛrɛnkɛrɛnnen k'a boloda sunkalo belebele in ɲɛnamayali kosɔn walasa ka bɔ ka dili kɛ aw ma an bɛ se ka sunkalo in tɔnɔbɔ cogo min ni nafilaw selili ye ni wiridiw kɛli ye ala wele sɛbɛmaw ni ala tɔgɔ sanumaw ye ala tɔgɔ gindomaw ye dɔnni jɛtɔrɔw ye tɔgɔ minnu dɔn ala la k'a fɔ ni ala wele u la siga foyi t'a la a b'i jaabi u ye o dama dama de fara ɲɔgɔn kan k'olu di o kumana fɛ k'an ka to ka bɔ k'olu fɔ aw ye sunkalo belebele in kɔnɔ nin nafila hakɛ in seli nin kalan hakɛ k'a la sabula ala ma foyi dan k'u kɛ kelen ye kuranɛ kɔnɔ suran dɔw bɛ yen alakira ba ko n'i y'olu kalan siɲɛ 3 k'a bɛ i n'a fɔ i ye kuranɛ jigi kuranɛ suran bɛ yen n'i y'olu kalan siɲɛ 4 maa min ye kuranɛ kalan k'a jigi i b'o tigilamɔgɔ ka baraji ɲɔgɔnna sɔrɔ n y'a dɔn k'a fɔ o kɔrɔ sira suruw de bɛ yen sira suruw de bɛ yen
n'an wulila ya ko an ka taa dugu dɔ la sisan sira surun bɛ yen maa min bɛ sira surun dɔn a bɛɛ bɛ t'o sɔrɔ yen n'a bɔra a ka sira surun fɛ o kumana fɛ arijinɛ fana ɲinini fana na sira surun de bɛ yen minnu ka teli kojugu i b'a fɔ dɔrɔn ala b'a jaabi i b'a deli ala fɛ dɔrɔn a b'a d'i ma o kumana fɛ o dɔw de kɛrɛnkɛrɛnnen filɛ k'u suganti k'u da u ma nin sunkalo belebele in kɔnɔna na bi tun ye sunkalo tile 5 don ye ni ala ye sini yira an na o ye tile 6 ye tile 6 nafila an bɛna bɔ ka o de fɔ aw ye sisan wurudi mun fana bɛ a la ni ka o fana ɲɛfɔ aw ye sunkalo tile 6 su nafila o bɛ bɛn situ rakaatin arakan 6 sini ye tile 6 ye bisu in na nafila fana arakan 6 salam bilako 7 situ rakaatin bisalasi taslimatin arakan 6 salam bilako 7 yakraw fi kulli rakaatin bi fatihatil kitabi arakan kelen o arakan kelen bɛ fatiha kalan siɲɛ kelen suratu fatiha siɲɛ kelen n'o bɔra yen suratul ikhlas n'o ye kul huwa allahu ahad allahu samad lam yalid wa lam yulad wa lam yakun lahu kufuwan ahad ni sura in suran belebeleba don i bɛ nin kalan siɲɛ 10 an delila ka sura in kɔrɔ fɔ aw ye nin ye sura min ni jɔn bɛ a kalan a bɛ ala danaya kɔkɔ mɔgɔ la wa sura in yɛrɛ siɲɛ 3 a bɛ i n'a fɔ i ye kuranɛ jigin ko i bɛ sura in kalan siɲɛ 10 arakan kelen o arakan kelen arakan 6 salam bilako 7 arakan kelen o arakan kelen fatiha siɲɛ kelen kul huwa allahu ahadu siɲɛ 10 o kumana fɛ ni salamu sabanan bilala seli banna i bɛ wiridu min kɛ o de filɛ ya wasi'u ya fɛrɛli masa min bɛ fɛrɛli kɛ ka dayɛlɛni kɛ garisigɛ la ka suro an kan ka baganw di a caman e masa min bɛ fɛrɛli kɛ ka sanu di a ɲinibaga ma a caman ka fini di a ɲinibaga ma a caman ka miliyari suro a ɲinibaga k'a caman ya wasi'u ya e fɛrɛli masa i bɛ fɛrɛli kɛ ka dan hakɛ la jɔn si t'a dɔn ne ye masa yɛrɛ tɛ o de ye ya wasi'u kɔrɔ ye o kumana fɛ ya e fɛrɛli masa fɛrɛli kɛ anw ye i b'o kumakan de tani ka segin siɲɛ 100 n'a y'a kɛ ala k'a minɛ ne ni aw kelen kelenna bɛɛ lajɛlen bolo k'a deli ala fɛ sunkalo belebele in a donna an kan hɛrɛ la yarabi ala k'a kuncɛ hɛrɛ la an ka foli n'an ka waliɲuman dɔn an b'o di kɛnɛ in seriyabagaw ma aw minnu sɔgɔlen don an na nin waati in na tv Cherifla an b'a fɔ aw ye a tɛna fɔ aw jigi kɔ sunkalo belebele in kɔnɔ n'i b'a fɛ ka faamuya sɔrɔ i ka diinɛ na ka kuntilenna ɲuman sɔrɔ i ka diinɛ na k'a ta ka baara kɛ n'a ye ka sunkalo belebele in tɔnɔbɔ i sɔgɔlen to tv Cherifla la 24 heures sur 24 heures i bɛna sɔrɔliw kɛ émission na minnu b'i nafa nin sunkalo belebele in kɔnɔ o tɛ sɔrɔ yɔrɔ si fo tv Cherifla an b'aw fo ka waleɲuman dɔn o sababu ɲuman o bɔra an karamɔgɔ la ani an fa ani an ka cɛkɔrɔba Seyid Sharif Usman Madan Haidara Bangɔni Kuluju la an b'a fo ani jamiyatu ansarudin tɔnden cɛman n'a musoman fan bɛɛ lajɛlen fɛ Mali kɔnɔ ani Mali kɔkan sigida caman bɛ ala bolo ala k'o yira ne n'aw la wa shukran lakum fi amanillah.